bi an wulila ka s'a ma Seku Amadu Sidibe Banigo Amadu bi an n'an bɛna baro fɛn caman kan ka tila ka nɛgɛjugu sira labila diɲɛmɔgɔ bɛ weleli kɛ tugukan ani degun min b'i yɛrɛ kan gɛlɛya min b'i yɛrɛ kan k'o fɔ a fura ye mun ye Seku Amadu b'a fura f'i ye direct la bi n b'a dɔn bi ta bɛna diya kosɛbɛ Seku Amadu a ye lɛriw d'an ma k'a fɔ semaine o semaine an n'an bɛna sigi ka baro ko caman kan se bɛ diɲɛmɔgɔ bɛ se ka bɔ fili la cogo min na parce que diɲɛmɔgɔ bɛ Seku Amadu ye page kan u b'a ye YouTube kan u b'a ye Facebook sanfɛ mais ka Seku Amadu yɛrɛ sigi direct la ani diɲɛmɔgɔ ka kuma je pense que Sen Fila Media de kɛra sababu ye Seku Amadu salamu aleykum. Waaleykum salam. Kɔri baasi tɛ yen? Kɔri baasi tɛ yen. A kɛra fama ye. O kɛmɛ. Nba. An nana ka na ɲɛ da mɔgɔw kan. O kɛra Seku. Min b'u fɛ k'a jaabi ka hɛrɛ lase u ma. A diyara n ye. Sen Fila. Alhamdulilahi tanto bɛ Ala ye. Bismillahi rahmani rahim wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. An kɛlen kɔ ka ko daminɛ ni Ala tɔgɔ ye an bɛ sɔli danfɛnw n'o mandi kan risiw den a ye salatu k'a kan dɛ Aminata den Seydina Ali kɔrɔkɛ Fatumata bintu Rasulilahi fa Zeyidul Abidina anw ɲɛjɔ yɔrɔ wa Safina wa Habibina an ye sɔli k'o kan an sɔlilen k'o kan an m'an yɛrɛ fo ka dɔnni bɔ an nɔ k'a di diɲɛ ma fu falaki ani nafa o kɛra Mali la yan anw y'an ta kɛ sa dɛ Ala k'o la dɔnnibaa min ye dɔnni dogo o ji tɛ aliɲinɛ ko alijinɛ jɔra Ala ye ka fɛ k'a ba k'a di ɲumankɛlaw ma maa bɛ baara o baara la i ka alijinɛ ɲini o baara in na an nana an bɛ min dɔn k'a yira mɔgɔw la Seku Amadu Sidibe Banigo Amadu Mali la Bamakɔ Mundugula Farada Sabuɲuma Sugunga ni Manefinya tɛnɛ k'aw sɔn sabu la k'aw marahaba ka kara ni nɛri wuli k'a bɔ adamadenw da la Ala k'an fanga se dɔnni ye tiɲɛ ye kɛ san o san don o don dugu jɛ o jɛ a bɛ denkɛnin kura wele i b'o bɔ o denkɛnin kura in bɛ tila k'i dɔnni ta ka maa ɲumanw ɲɛji cɛ k'u jigi tugu an ka foli bɛ s'an kanubaw ma n balimakɛ sigilen don sisan Sako a tulo bɛ n na n b'a fɔ yarabi Ala ka hɛrɛ k'an na n balimamuso caman bɛ k'an filɛ direct la n b'a fɔ o kɔfɛ Sen Fila an b'an ka sirifuw fo an ka yɛlɛyɛlɛnaw an b'u fo alijinɛ escalier an b'u fo an ɲɛ jɔyɔrɔw an b'u fo Alakira ka du an b'u fo k'a daminɛ Tamani Shirifuw la a Seyidi Sharif Sumani Madani Hayidara an ka foli b'a ye ka taa se Sirifu Sumeyila bɔnaw ma an ka foli b'u ye ka taa se Ɲɔrɔ a Sɛgɛni Ahamadu Mawula bɔnaw ma Sirifu o Sirifu tulo b'an na Sirifu bɔnna bɛɛ Seku Mayi bɔnaw Ɲaro karamɔgɔ bɔnaw bɛɛ an b'u bɛɛ fo maa ka fisa maa ye dɛ su dɔw daan bɛ kaburu kɔnɔ taga o kaburu zura o bɛ min ɲɛ ye a ɲɛnama dama ma tile ɲɔgɔn kan foyi t'a kɛ ɲɛkumu kɔ su dɔw kaburu bɛ min ɲɛ maa dɔw balolen t'o la den dɔw bɛ balo ni sukɔrɔ dɔw dalen o tuma maa ka fisa maa ye an y'olu fo an ka jamana walejuw a dɔnnibaw an y'u bɛɛ lajɛlen fo a bɛ faamu ka bɔ yan fo ka taa gosi suwa la an y'a bɛɛ lajɛlen fo walejo dan bɛ yanni suwa la cɛ an y'u fo ka bɔ yan ka taa a gosi jɛnɛ nana ja an b'u bɛɛ fo u dan bɛ kaburu kɔnɔ nka u bɛ ɲɛnamaya la Ala bolo ye a bɛ faamu o tuma an nana ka dɔnni di maaw ma a faamuna Seku Amadu Sidibe ne Banigo Amadu bi an n'a karila ɲɔgɔn na n y'a fɔ téléphone numéro bɛ 77 30 30 35 77 00 223 77 30 30 35 n'i wele kɛ ni Seku Amadu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Seku Amadu a ka di i k'i da don sogo nafa bɛ sogo la wa Sen Fila sugu ye wulibali Sen Fila fɛn caman bɛ pratiquer silamɛya kɔnɔ n'i ko k'o da ju bɔ kuranɛ kɔnɔ i t'a sɔrɔ yen
ma dalju be so hadisa kene mo ngol ngolu farale du islamiyya kade on ga shugo o ye qur'ane kulu doni ba be klubal nabila isufu kanga joro minge dugulo sambe shugo ya ala kadi nabila isufu ka maya kono shugo ya ala kadi nabila ibrahima ka maya kono ani ismail o ka maya kono shugo ya ala kadi la ya foga mimike silame o fe shugo de ya ala kadi amana wayulaw